entreprise Jangine Samake construction ale entreprise mini analendo malien de uni tungarange ulafiyali kama sojoko la e maa min be no i ka dugukolo b'i bolo i b'a fɛ k'a jɔ ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ i ma degun ni ka a sɔrɔ a la i jigi kɛ entreprise DSC construction ale a bɛ nimisi wasa ni ka o di ma dugukolo b'i bolo a plan bɔcogo o t'i kɔnɔ entreprise Jangine Samake construction bɛ so plan ni ka olu bɔ BTP u b'o kɛ o bɛ topographie ni ka o fɛnɛ kɛ o t'a bannen dɛ e maa min bɛ yen nɔ ko so jɔlen bannen b'i bolo luwansew de b'a kɔnɔna la i tɛ fɛ i ni luwansew ka se ɲɔgɔn ma so sarako la o tuma la entreprise Jangine Samake construction bɛ taa i ka so luwansew minɛ ni ka n'a d'i ma fo i sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ i ma gɛlɛya ni ka o sɔrɔ a la aw maa minnu fɛnɛ bɛ yen nɔ aw bɛ fɛ k'aw ka so k'a jɔ ka kɛ villa simple ye k'a kɛ étage duplex ye ka plan ɲɛnamaba bɔ a la entreprise Jangine Samake construction u nalen don o bɛɛ lajɛlen kama o tuma la sa aw bɛ ka mun de kɔnɔ n'a t'u ka nɛgɛjuru sira ni ka o banba 70 41 27 59 walima 66 23 18 58 u sigiyɔrɔ bɛnnen filɛ Moribabugu k'a gun station Orix yɛrɛ la cɔyi entreprise Jangine Samake construction o tuma la olu ka laɲini tɛ fosi ye ka se ka maaw nimisi wasa sojɔ ɲuman ko la. Biye alamisa ye mais kalo tile 30 san 2024 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔsira kelenkelen bɛɛ lajɛlen kan Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka wagati o cogoya la kunnafoni ale waati selen de o bisimila. Kunnafoni daminɛla bi kunu mɛ kalo tile 29 san 2024 an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma n'o ye colonel Asimi Goita ye ale ye Afrique de l'Ouest douane ɲɛma ni ka o bisimila ani cɛmancɛ ta a kɛra kulubakaw olu fɛ yen nɔ ni bisimilali kɔni ye tali kɛ ka ɲɛsin u ka sigi ka kuma ni tako 28 ka taa se tako 30 o ma walasa yiriwa ani sɔrɔ sira o bɛ se ka jiri cogo min na marabolo olu kɔnɔna la kuma falenfalenw na sa an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma ale y'a yira ka fɔ ko a kɔni ka dɛmɛ bɛ u ma. Mauritanie, Gambie, ka taa se Guinée Bissau ni Côte d'Ivoire tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ Senegalikaw ka jamana ɲɛmaa kura ni o ye Basiru Jomaye Faye ye ale kundalen bɛ anw ka jamana kɔnɔna kan bi alamisa donya o la min ni a n'an ka jamana ɲɛmaa kɔni bɛna sigi ka kuma falenfalenw ni ka olu kɛ ni wagati na maaw bɛ ka u yɛrɛ ɲininka ko n'o y'a sɔrɔ ko nin jamana ɲɛmaa in yɛrɛ kɔni ni o ye Basiru Jomaye Faye ye n'a nakun tɛ de walasa Mali ni Burkina Niger ka se ka segin ka don CEDEAO la cogoya min na k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko n'a bɔra ba Maliba ale kɔnɔna la a bɛ na i kunda Burkina Faso kɔnɔna kan. Conseil des ministres min ni a kɛra kunu mɛ kalo tile 29 madame Jaminatu Sangare ani madame Sidibe Dedewu Usumana ni maa fila kɔni kɛra jamana ka lasigiden ye Abu Dhabi ni o ye Émirats Arabes Unis ka jamana kɔnɔna ye ka taga se Doha ma ni o ye Qatarkaw olu fɛ yen nɔ ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni musoba fila ninnu kɔni tun bɛ gouvernement tɛmɛnen o kɔnɔna la yan'u ka kɛ jamana ɲɛmaa ale ka ladiliba kɛrɛnkɛrɛnnen ye. Pemi Mali cakɛlaw olu kɔni bɛna lɛrɛ 72 baarabila ni ka o kɛ min ni a bɛna daminɛ juin kalo tile 5 ka taa kuncɛ juin kalo tile 7 san 2024 ko n'u ka laɲiniw kɔni olu ma sabati u bɛna dɔ fara u ka baarabila in ale kuntagala o kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Pemi Mali kɔni ale bɛ sen kan kabi san 1994. An bɛ taa studio tamani ka kunnafoniyaw olu kɔnɔna la an ka kalansoba min bɛ kabalakaw olu fɛ yen nɔ n'an ko ma ko campus universitaire n'o ye sanfɛ kalanso o ye a kalandenw kɔni olu bɔra ka u ka nisɔngoya ni ka o yira tarata donya ka sababuya kɛ jiko dɛsɛ yɛrɛ kɔni o de bɛ u kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye nin kalanso in ye n'a fɔra ko jikogɛlɛya b'u la olu kɔni tɛ ka ji yɛrɛ kɔni ye u ɲɛna lakɔlidenw ka ɲininkaliw kɔnɔna la sa u y'a yira k'a fɔ k'a bɛ waati caman bɔ jiko kɔni tɛ ka ɲɛ sɔrɔ olu fɛ u bɛ ko bɛɛ kɛ u tɛ ka se ka ji kɔni ni ka o sɔrɔ a yirala k'a fɔ k'a la tɛmɛ k'u ka jiko kɔni ko ɲɛ bɛna sɔrɔ ale la.
sanji ba o de nana min ni a kun kɛra ni sanfiɲɛ ba yɛrɛ o kɔni sa a kɛra sababu ye ni ka bololamina caman ni ka olu tiɲɛ mɛ kalo tile 28 san 2024 nɛgɛ kaɲa 18 o wagati a kɛra tomiya a ye yiriw kɔni caman ni ka olu bin ka taa ni mɔgɔw ka gaw ye ani u ka sow kɔni ka olu fɛnɛ bi dumuni feere yɔrɔ dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ caman olu binna ka tila tuguni sanfiɲɛ in yɛrɛ kɔni ale ma hali u ka eglize katoliki ni ka o yɛrɛ fɛnɛ kɔni to a y'o tɔlu kɔni ni ka olu bɛɛ lajɛlen ka olu wuli ka tila tuguni k'a yira u la k'a fɔ k'u ka magasin minnu fɛnɛ kɔni bɛ ni balo bɛ olu kɔnɔ ji ye olu fana kɔni bɛɛ tiɲɛ. Sayɛlɛma kɔmɔ min ni ale bɛ kɛ uliya kɛrɛnkɛrɛnnenya sa a bɛ kɛ badunbe kɔ o de kɔnɔna la n'an ko ma ko kɔmɔ a kɔmɔ kɔni ale daminɛna tɛnɛndon mɛ kalo tile 27 san 2024 a yirala k'a fɔ ko san tɔw ta ni ɲinanta kɔni ko ma kɛ kelen ka sababuya kɛ maa minnu kɔni bɛ far'u kan n'o ye sifinnakaw ye ka kɔmɔ ni ka o kɛ olu bɛɛ lajɛlen kɔni kelen don ka u kunda sanubɔyɔrɔ o kan ni o ye damabɔyɔrɔ kɔni ye a dugulamaw kɔni ni o ye a maabaw ye olu y'a yira k'a fɔ ko ɲina jɛgɛ kɔni bɔta kɔni o ma caya kɔ ye o kɔnɔna la wa u yɛrɛ kɔni jɔrɔlen ko yala don n'a nataw kɔni kɔmɔ in kɔni ale kana na tunu u ka dugu o kɔnɔna la ka sababuya kɛ sifinnakaw tɛ ka kɛ u fɛ ko ye. Mugujugu donnen jugu jukɔrɔ a kɔni pɛrɛnna ni so ni sotigi dɔ kɔni o ye a mugujugu kɔni pɛrɛnna sa a kɛra mɛ kalo tile 29 san 2024 a kɛra jinanjɔ ale bɛ wɔlɔ bɛ sɛgɛ o mara la sɛgɛ bɛ bankasi o lamini na serew olu y'a yira k'a fɔ ko so in yɛrɛ kɔni ale yɛlɛnna mugujugu kan yɔrɔ min na kɔni ale kɔni tora la o yɔrɔnin bɛɛ la nka sotigi yɛrɛ kɔni ale joginna o y'ale ta ni ka taga n'a ye unde sɛsikɔmu o la dunde a bɛ u ka sigida yɛrɛ kɔni o kɔnɔna la ni kɔni kɛra sababu ye sa ni ka jatigɛ kɔni ka o kɛ dugulamaw la olu maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka u labɛn ka taa forow la. maa marafɛntigi dɔw kɔni fɛnɛ ye bingani wale ta ni ka bolimafɛn caman ka o sɛgɛrɛ ka gawo ale ni tahanka ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra mɛ kalo tile 28 sero olu y'a yira k'a fɔ ko maa marafɛntigi ninnu kɔni ye marifa ni ka o ci bolimafɛn bolila ale la ani maa dɔ yɛrɛ kɔni na min ni o tɛ an ka jamana maa dɔ ye maa minnu kɔni bɛ yen nɔ sa olu joginna ni o ye o maa fila ninnu u y'olu ta ni ka taa n'olu ye gawo lapitaniso o la fɛn dɔ fana taara sɛsikɔmu tahaka o kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko maa minnu kɔni bɛ yen nɔ sa n'olu tora bolimafɛn o kɔnɔna la u y'olu bolola wari kɔni ni ka o bɛɛ minɛ la ka tila ka u bolola telefɔniw fana minɛ o la k'aw hakili jigin k'a fɔ ko an ka finitigilakaw kɔni ye bingani walikɛla dɔw kɔni ni ka bɔ olu kan nin yɔrɔ kofɔlen kelen o la. An bɛ taa togokaw olu fɛ yen nɔ u ka lakɔliden 2 min ni maa kelen si bɛ t'i jɔ san 21 na ka taa se san 24 ma ni maa 2 ninnu kɔni ɲangira kalo 6 kaso o datugu ko yafa fana bɛ se ka kɛ o ma u ɲangikun ye fɛn min sa o de ye u kɔni ye kumabɔfɔbali fɔ ni ka o kɛ bɔlɔlɔsira o fɛ n'an ko ma ko o tiktok a yirala k'a fɔ ko fɔr ɲasin bɛ yen ni o ye u ka jamana ɲɛmaa ye ko a kɔni ye u ka sariya sun kɔni ni ka o falen ko o ma kɛ u fɛla ko ye ni sifinnaka ninnu kɔni ye u hakilina ni ka o fɔ o de la sa u ka sɔrɔladonba ale y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye ko nin sifinnaka ninnu kɔni ma kojugu kɛ dɛ k'u kɔni ye u hakilina ni ka o de fɔ jamanako la. Mali kunnafoni jabaran na jabaw aw kulo garisɛgɛ kɛra nin kunnafoni damadama de bi ni k'a da kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kulo n'ala man ka jɔn joona aw ni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.